Ambalima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usman Erik Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na septembre kalo tile 27 ka taa bila karedon na octobre kalo tile 3 farafin kalo tile 20 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila farafin kalo tile 26 la dolo jate la an bɛ kawla kalo fɔlɔ tile 4 ka taa bila kawla kalo fɔlɔ tile 10 na doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in na n'o ye balansi mɔgɔw ka dolo ye an bɛ balansi mɔgɔw ka wagati de la ni wagati in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko sigilolo ale ka mara de ka bon ni wagati in na ale ka mara de bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan ni wagati in kan ni nazaraw ko a ma ko zuhurati ni tubabuw ko a ma ko Venus o Venus dolo in ale de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni dolo in nɔrɔ dɔ wagati dɔ la kelen ma ko olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ko olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye baara nasugu min ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ luxe baaraw kan luxe baaraw fanbaw olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na labɛn ani masirimafɛn minɛnw feerelo olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se sumajalaw ma musique baara o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ ani théâtre baaraw fo ka taa se politikiw ma ka se ka kɛ kiritigɛla ɲɛnamaw bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani mɔgɔ minnu bɛ journal kɛ télé la walima radio la o mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ bɔ ni mɔgɔ ninnu na peinturekɛlabaw bɛ se ka bɔ ninnu na minnu bɛ décoration kɛ olu bɛ bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se kalali baara ma ani kunkolo dilanw ani bololabaaraw olu baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'olu sera ka nin sira ninnu sɔrɔ u bɛ pisaya u ma kosɛbɛ bana minnu bɛ se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na u b'u kɔlɔsi dimi na bari dimi o bɛ se ka ninnu sɛgɛn kosɛbɛ u ka adamadenya kɔnɔna na o ye bana ye n'u kan k'u kɔlɔsi bana min na olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw jigiya siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jigisigi kumaw caman bɛna fɔ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka baara kɛ ni hakili ye aw ka na dusu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔ n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko dɔw ɲɛtɔla k'olu tiɲɛ ni aw bɛ se aw ka dusu bila ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw k'aw ta kɛ lamɛnni ye kamasɔrɔ jigiya siraw o barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fɔɲɔgɔnkɔ hali ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya gɛlɛya bɛ don o la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka baara kɛ ni aw hakilina ye ni aw ko k'aw bɛ mɔgɔ wɛrɛw la faamuya aw ka hakilinaw la aw bɛ se ka degun sɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nka aw k'aw kɔlɔsi mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw bɛ se aw ka dusu bila garisɛgɛ siraw jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw ko ɲɛsinen don aw ma kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma aw fɛlen don kosɛbɛ a ka ca la ko caman bɛ yen nɔ ni aw y'a laɲini yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni aw bɛ se k'aw ka cɛsiri
kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela a ka ca la laɲini minnu bɛ yen nɔ ani wasa minnu bɛ yen nɔ aw b'a fɛ a ka k'aw hakilina ye cogo min na ko yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idrissa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko farigan walew olu de bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sumaya don aw ka ko la ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw olu sabati ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ka bɛ wulikajɔ banba cogoya ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko farigan bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun fagun aw bolo garisɛgɛ sira o jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aladeli baaraw ani sarakaw k'olu bɛ ɲɛ aw bolo kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔw ani aw ka cɛsiriw olu sababu bɔ aw yɛrɛ la n'aw ka laɲiniw ka se ka sabati olu sababu bɔ aw yɛrɛ la kamasɔrɔ ni aw ye fɛn minnu lawaleya ka aw jigi sɛmɛ Ala la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka kow la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa a bila fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ olu siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka garisɛgɛ balilen dɔ sɔrɔ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni lajaliko olu ɲɛsinin don aw ma donbolo kadow la olu ɲɛsinin don aw ma ni aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati wa ci bi aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ka wuli ka olu siraw tagama ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la ko aw bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ wasaw ani kunkɔrɔtaw garisɛgɛ balilenw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka aw jigi da olu kan kɛnɛya siraw sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so furuso denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw hakili sigilen don hakilisigi walew olu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na ko minnu kun ye aw kamana gan ko aw bɛna kɛcogoya sɔrɔ o la aw bɛna woloma cogoya sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw yɛrɛ labɔ gɛlɛya tɛmɛnenw na gɛlɛya minnu tun bɛ aw kan wagati tɛmɛnenw na k'aw bɛ hakili ɲuman sɔrɔ ka se ka olu kunbɛn dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la cogoya min na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so scorpion kawula kalo 2nan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma yɔrɔ janfɛ kibaruya nafamaw kibaruya sanumaw olu ɲɛsinen de don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko kibaruya sira de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw bɔ aw ka dekun kɔnɔ ni wagati in na wa ni aw yɛrɛ bɛ se ko aw yɛrɛ dalakan yɔrɔ janfɛ mɔgɔw aw ka se ka telefɔni ta ka se ka a ka yɔrɔ janfɛ mɔgɔw wele a ka ca la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu bolo wa layidu ko an bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ janfɛ ko aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alahu Taala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina juguw de bɛ aw kunna sanga ani waati k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati miiriya jugu minnu bɛ aw kun kan fo aw ka olu bila ka se ka baara kɛ ni hakilina ɲumanw ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la o miiriya ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw sama ka se yɔrɔ la aw yɛrɛ ka laɲini kun tɛ aw ka se
yɔrɔ mun na dɔgɔkun bɛ se ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo nka aw ka sira jɛlen ta kamasɔrɔ garisɛgɛ sira olu ka girin ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la fo aw ka hakilina ɲumanw de ta ka kɛ ka baara kɛ n'o tɛ dɔgɔkun bɛ se ka kɛ dɔgɔkun giriman ye aw bolo k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko a bɛ aw kɔnɔ ko dɔgɔkun bɛna se ka tɛmɛ nɔgɔya la cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don o la a b'a yira k'a fɔ ko aw ka baara kɛ aw fanga yɛrɛ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana sigi ka bolo fila da sen kan n'o tɛ a ka ca la laɲini caman bɛ yen nɔ a bɛ kɛ gɛlɛya ye aw ma o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni saliya fitinin donna aw la aw ka kosɛbɛ dɔw bɛ yen nɔ a bɛ se ka taa ka aw to a b'a kibaruya mɛn nka ni aw y'aw cɛ siri ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw laɲini olu bɛ se ka sabati aw ka ko wulikajɔw aw ka wulikajɔw banba nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kunnafoni sira fɛ baara sira fɛ jɛɲɔgɔnya siraw fɛ kuma siraw fɛ aw ka wulikajɔ kɛ ninnu bɛɛ la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ nka n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ ka jija o bɛ se k'a to dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ale ka so verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ a ka ca la mɔgɔ caman bɛna se ka gɛrɛ aw la ka se ka aw ɲininka aw ka hakilinaw la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ siraw olu jɛlen don jigiya sira bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka garisɛgɛ balilenw lase aw ma nka aw yɛrɛ ka baara n'a ka wulikajɔw n'a ka cɛsiriw olu sɔrɔ olu ka suma ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw lamɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw sa aw ka wulikajɔ banban kamasɔrɔ aw ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani hakilisigi olu bɛ aw ye kosɛbɛ yɛlɛdaw olu bɛ aw ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban farigan yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya dumanw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ ani hakilisigiw aw tun bɛ jɔyɔrɔ la ko minnu na wagati tɛmɛnenw na ko nɔgɔya bɛ se ka don olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka cɛsiri ni aw yɛrɛ ka wulikajɔ o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ ka jurukɔrɔ dɔw bɛ se ka sara aw ye n'o tɛ ni aw yɛrɛ ma wuli ka jɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka juruw nɔfɛ ani layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ se ka don o la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw olu de bɛ aw kun kan olu caman bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka se k'aw ka laɲiniw sabati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ka aw ladɔnniya 22 septembre don o de tun ye samiya kalo sabanan tile laban ye o b'a yira k'a fɔ ko samiya tile laban o tun ye 22 septembre don ye k'a daminɛ 23 la ka na bila fo bi la an bɛ kawla kalo fɔlɔ de la a b'a yira k'a fɔ ko nin wagati in kɔnɔna na nin ye balansi mɔgɔw ka wagati nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ n bɛ karamɔgɔkɛ ani mɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala kɔkɔ n ka foli bɛ Kucalaka bɛɛ lajɛlen a tɔgɔ la nin bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka jamana basigi